Sanworo Amka Festival Dozomani organisé. Jamana ka wartala, jamana fama ka wartala. An dara dozoni soma muruna ani doni baga muruna. Fɛn fɛn ko Mali ngoni ka di ye, olu ye nin ɲɛnajɛ in organisé ka fara anw yɛrɛ ta kan k'a di. An b'an tɛgɛ kɔrɔta fama ka wari t'a la. Wallahi. Aw fɔlɔ wuli. Mali gouvernement ka wari t'a la. Ni anw yɛrɛ ka ko de dilannen k'a bonya ta k'a di donsow ni ngɔnifɔlaw ma. Olu de y'an dɛmɛ dɔrɔmɛ kelen na ka se bi ma ka se ka ɲɛnajɛ organisé. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a kɛ to ɲini kɛ bɛɛ fɛ a bɛ an b'an to yen. N jɛɲɔgɔn ko Fajalo ko Bama Ardo k'a ko k'a bɛ bassin complet 5 dira Gesner. Bassin complet 5 Gesner nana i b'a to i kan na. Cheikh Diallo ko ten o don fa dɔgɔnin ka mariage kɛyɔrɔ la k'ale ko bi bassin complet 5 dira Gesner. O ko ko n kana kuma complet 10 filɛ ko k'a minɛ k'a d'i ma. An bɛ a kɛ to ɲini kɛ donso den n'a ba fɛ Madu Sangare wuli wagati sera
nin ko in an y'a bonya di jɔnni ma Sarayɔrɔ Sidibe Sekura Tarawele Madu Sangare ani Mali golifɔla bɛɛ aw dansɔgɔ aw ni ko aw ka yafa an ma n'i ma tun dɔn nin ye Segu Jalo dɔ b'a ye mɛgɛ fitiri wale Hablaye Sangareji Saputi Isu Sangareji Kia Alelo Subina Sisuwa Ifo Semeni Kile Kivu Kwa Kabo Sekati ya Blood Jansa Aka Niko Kota Sintola Swakwe ya Kusongote Sekelo Kote Ki wali mwanda wafonika Iba ampa Ako ale tara mutu kula isi Aso ibi ka sojo Araso ibi ka karuda bana Soto ay mune na faya finisho aye jiya bulun pe jansa Ale tede jiya bulun pe Jiya sonda banka dimu Oli jiya bulun pe jansa ye Abe animateur dobe Ya sa mani de Sao sa bonda gine kana fara anka Festival ke anfe Toy Oscar Mama diri ka toro me dama kanya na Ayi bulma Abi abi Shuina Aba so wata na sikata lagi Afa ko beda maka ka amu Ita so ko amu
L'autre, on a souvent des consommateurs. On a des consommateurs fait. Beaucoup à l'histoire de Barakelaola. Arakmali, Tchedombea. Dans ce émission, qu'elle a mis bien, à Kachama, Bina, Yeshua. Mali, qu'on a à Kerekandou, Belagele, à alimentaire Bendafale, Bekenenga. Kenenga, il y a des gens qui font avec elle. Sampi Touriba sera parallèle, mais le numéro archive de nous. Donc, on peut hakili to ayor la kosɛbɛ k'a fɔ ko jigiya foyi t'u la aw kɔ n'i y'a animateur falen a kɔgɔlen a sababu ye aw ye ni finikolontigiw nka n'aw ɲinan'u kɔ aw ɲinana aw yɛrɛ kɔ. D'accord, o ye tiɲɛ. Hakili la ko donso dɔw bɔra Buguni. Wala olu ka dantigɛli bɛna kɛ muso de fɛ. I t'an sɔrɔ Musa. Jeli bɛ yen. K'i ka cɛ ma. A ye ɲina na dɔɔnin. Awɔ. Wala. N kɛra ne bolo ko ye. N sugunɛ kɛ ka n kɛra ne bolo ko ye. Woni donso ye ka daminɛ kunna sigi su ma ka na se bi ma a ye nalen Mali de Buguni donso ye ka na Dagɛri Buguni donso ye ka na sugu Mangara ɲɛnama kuturu di yan kun n'o donso in nana a kan ka fɔ ka koɲuman ka barika la kulu su rɔ Isu Sangare a ye kaliya k'a bɛ festiwali cɛ n'a muso jansa ka donso den n'a ba jansa bala ɲɛnama la k'a di Jikɔrɔni Solo ma ko Solo k'a minɛ k'a di Sedu Kɔnare ma jigiya don na k'a muso bɛ tulonŋɛ la ni Solo kana kɛ yan o bala nalen o bala ta k'a di Solo ma Solo k'a di ni Solo dun tɛ yan musokɔnifɔla bɛɛ ye kelen Madu Sangarekɛ wuli ka bala ɲɛnama nin minɛ k'a di Solo jigiyabulon ma jigiyabulon ka ta k'a di Sedu Kɔnare ma k'a muso k'i tulonŋɛ la o kɛlen kunun su dɔ de o dantigɛli fɔlɔ de filanan Seconde a n'a karamɔgɔ ye a n'a kɔrɔ ye a n'a kalandenw a ye doni sisan ba Buguni donso ɲanadimi de ɛri la ko de ye ko de bi i den bɛ kɛ président de n'i den kɛra jamana kungo fɔbaga de wa sagara o ka fisa k'i ban jamana kungo ma k'aw bɛ fakan na mɛnna n'a mana fakan na mɛn ni jamana kɛra faso labɛn bɛ bɔ a kan est-ce que tu l'as kuma la donc a ye na dugawu min kɛ o de minɛli n'o tɛ
Mare mai ano tologa ni dauna signalo fe. Nam. Ano ngota siri kadi ko doso do maluko ko ngota ile itisira tu. Nam. Ukale doso ya san kontrosiala ya. Nam. Me fama ya woli tango le kanget lo ben na wuli. Nam. Ana kesa ni kontro ni kama. Nam. Tigi ya bilo msakwa ta pe makui. Nam. Ala ni jaba na tumebe su morte be. Namu. Juru na te keri juru sala le keri be juru be sa nyama be sa. Nam. Un flash maintenant. Woli doso lo ikale. Nam. Omar Megaba. Nam. Seconde seconde. Nam. Sangare kisu sangare. Nam. Kalai kamweka. Nam. Boga befu. Nam. Gebe bargala. Nam. Abla ile no ngoni fo. Nam. Abla ile. Il gagne la 20 buts dans la messe, c'est fini. La tête de la société. Baru. Kono. Yo boli doso bara wuli. Afoko doso ye kuino kale tunase ki dandega na akuga nyono masia. Nam. Doso ya samara bale samara da tegara siwa tegara sinya bebe siwa. Nam. Doso jiko le doso nango le doso la doso ama. Nam. Ote doso ya nasia awasi abe doso ya. Comment fla? Nam. Doso ba ko ko dima. Ote kale ka godi. Nam. Abla ino doso mruna do ko kuli. Nam. Seven seven na kamoro. Nam. Kasi panani. Nam. Silfla. Nam. A silfla yefe. Aha. Kala guruga. Aha. Kadi ablaima. Ablaika panani omre. Ka guruga ke ka ngoni tu ngoni kana tuni mare. Okoye ko sai. Nam. Jigi abio. Nam. Ai. Kana nyami nani ndiza. Singele be. Illa guruga ko le ablaima. Jigi abio. Nam. Sai no para mige. Nam. Ka nyade. Nam. Sugo tombe bolo kono. Ti pa fla baga. Ka mena kali jigi abio ma. Woni dozo godi. No boy. Koga ilado. Nam. Kasi pa kele. Nam. Kanya magalai. Kala singilinga. Koga dama. Kama fote boni dozo yi. Nam. Kota diri. Ko maru tera la wuli ko ala ji wulu. Kaga sugo di maru tera ma. Kamangele. Maru tera. Kamangele. Kamangele bala sore. Ko di mar sangare ma. Ko kota diri koti. Oh. Voilà. Pour comment ça va sur le Congo du Gonfala Toima? Comment ça va? D'accord. Congo du Gonfala Toima, deux autres côtés. Ko. Koneko. Aukala. Musa. Aukala wa. Angela le yena fro. Okay, na micro di karawa maran mata ketu. Aha. Sigare wesipa. Karawa maran akila dia be festival kena de ka. Masare peni karawa be fa le ka wuli. Sisa. Suto ale bolo. Ani buso ni. Oh, ani somo do ni bo be karina wana sisa. Sikata. Ambe buso fo. Uka sebo kono korola. Dia anga la kuli.
ni donso yera finikolotigi minnu don olu ka ye kɛnɛ kan o de fɛnɛ b'anw nisɔndiya o b'a to an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ gilikajɔ fɛn fɛn na u bɛ a dɔn an ye an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn ko donso k'u ni ciw yɛrɛ ye ni olu ka kɛnɛ de ye donc an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn fɛn jɛkulu minnu bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ donso de nɔfɛ donso kɔnibagaya de don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ gɔnifɔ gɔni min b'u bolo a fɔra ko donso mɔni de n'a fɔra donso mɔni kɔni o ye donso tɔgɔ dalen a la a ma fɔ soma mɔni a ma fɔ diɲɛtigi mɔni a ma fɔ nantan mɔni a fɔra ko donso mɔni de o donso mɔni min n'a bɛ ka kɛ hakili la o kuma bɛ Musa Kuyate bolo Musa voilà komi yɔrɔ dɔ fɔlen Isu Sangare y'i kali kunun k'a bɛna bala ɲɛnama de ko ka jigiya bulon jansa ko k'a di Jikɔrɔ ni Solo ma an dun ye karo min dɔn nin gɔnifɔ karo le a ye ni Solo m'a ye Madu de ye gɔnifɔla in ɲɛmɔgɔya bi Madu ka bala ni bonya ta k'a da gɔnibara kɔrɔ i ka ta k'a di jigiya bulon ma i ka kile la k'e ka ni sigi Konare ma k'a bɔ karamɔgɔ Madu bonya filɛ i bɛ taa bonya kelen b'i bolo n'a sɔrɔ ko nin ko i t'a sɔrɔ Sori Konare bonya tɛ c'est lui qui l'école avec qui souffre dɛ voilà a ye tɛgɛrɛ fɔ Madu nin ka girin wali n'a sɔrɔ fɔlɔ ka foto ta a ye tɛgɛrɛ fɔ nin ye donso ka bonyamasegin ye ni donso kelen y'a kɛ o ye donso bɛɛ lajɛlen ka kɛ de ye nin bɛɛ lajɛlen an bɛ foli di donso de ma ne ka foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Mamuru nin tɛ b'a la dɛ donc an bɛ donso den na fo an ye foto ta joona kɛnɛkaraba halisa côté dili n'a nɔfɛ mɔgɔw ka ɲi Serujan denkɛ Bolo ani Bakari ko ni côté dili la wulila yɔrɔ yɔrɔ olu bɛ bɔ ka jansa Madu Jara ko kama min dir'i ma ko ka 1000 minɛ k'a d'i ma k'i ko k'a tulu sɔngɔ an bɛ foli di côté ma hakili la waati sera maa Sangare a ye tɛgɛrɛ fɔ Madu bɛna gɔni ta sisan maa Sangare Mani Ture micro mɛn Sangare ni maa Sangare ka wuli a ka da n'a kɛra a ye tɛgɛrɛ fɔ kɛ n'a ma tɛgɛrɛ fɔ a b'a kɛ Mani Lo wuli k'i kɔnɔ wuli ka Madu ka pa kɛ ok karamɔgɔ bɛ fɔ kɛlɛ bi wala hakɛ to ta dɛ Madu Madu ka bolo fila di ma n'a daminɛ sisan ko a ma nɔgɔn dɛ o yɔrɔ bɛ kalaya sisan Cika fila bɛ yen Karamɔgɔ ka bɛɛ faga tobili Sogo ka Ala bɛɛ faga tobili a ko ni manifin bɛ dɛsɛ kɛɲɛko i dɔnko de la siga t'o la o ye tiɲɛ i bɛ fɛn min dɔn i bɛ dɛsɛ o de la o ye tiɲɛ n'i y'a sema i sɔrɔ su in na foyi t'a kɔnɔ ne tɛ mun dɔn o ye tiɲɛ mɛ n tɛna n bila o bɛɛ ɲɛfɔ a ye ko ka foli kɛ jigiya bulon ye tɛmɛni n'a ka cɛdenw ko k'u fo ka tila k'u fo n'Ala sɔnna ma ko fɛn min tun b'a kɔnɔ Ala de b'a latigɛ sinɔn tun bɛ kɛ n'Ala sɔnna ma ko k'o foli lase jigiya bulon ma o y'a mɛn o tɛmɛnen kɔ filanan o ye Musa Kuyate mun n'a b'an bolo kɔrɔ yan sa Mafere Burama bɛɛ b'a dɔn an danyala ko a ka kosi bolo dalen don simolasi an bolo dalen bɛ Jumasi min filɛ ka na an kɔrɔ de o kunɲɔgɔn n'Ala sɔnna kuma ko bɛɛ welelen bɛ Tamasa Musa Kuyate kungo don an bɛɛ kungo don Musa Kuyate a ye sɛgɛn min kɛ donsow ye bɛɛ b'a dɔn bɛɛ ka tɔ a yira dɔnnibagaw a ye sɛgɛn voilà donc bɛɛ ka y'a kungo la ni min fana se ma se ka ye sɔrɔ u ka dugawu don kɛ dugawu tɛ bi an bɛ parce que Musa fana ye dɔ kɛ jamana in kɔnɔ donc an b'a fɔ Badali hakɛto bɛ kuma kan ne filɛ k'u ka hakɛto d'accord i da sɔrɔ filɛ Mani Sangare ale bɛ wuli karamɔgɔ Madani donc awɔ ni Madani bɛ ka ni ale bɛ ka gɔni fɔ ko jeliba b'a wuli o ou bien Sisoko tɛ de ok ok voilà balansi voilà balansi kɛ aw kumana bɛ sɔn ka don ok basi bɔ a kan o bɛ ka basi dɔ kan micro d'a ma ka jaabi micro d'a ma ka jaabi
ke aka mandi ka mun de k'a la ka basi k'a la ka basi bɔ a la basi k'a la Kita sondam. Kita anjini. Escasamente. Akamai. Kage ba fo ngone ba kami chuo Tina population na bolo ba sola ay tayer ni fo fana de Malitaya ani mali muso na baba sabola ay tayer ni fo baya deye kangar na wara Muhammadu Sare dinongoni fo ba tipe dinongoni fo ba tipe afara khalifa la katida maite Kama kwa tumezome kuna la dosi la Niweke Tikiabula tumezome kuna la dosi la Kuna deke nale mali somo nale mali doso nale Kako de uruma suida Musa Inafuna chire mwayalo Musa mobile chire mwalo Muso lempane chire mwala Nganimpate meno kofe Itu yanga parika da hanchowe Mulumpana fasima Kapa padeyirisima Kapa Nyabla dorema Kulu lambefe Kapagi tege Kawele Kodo sofili Siri bela kile chege ni siri munye Na yala memade Ancho au nisu ayana minade Nimore fiye Kadamina farafina katabira faragela Kono kore nabi jiya pa wukolo kadosi Yare kakora peye Kwa mali doso bela jile nisu Sangare bari Iti chenye ni gatoni Nini faa kwa angodo Sega ni papi Kongo ni patama Iti furucha ni kanuchenye ni kawa Kuswina yaro marina mufa popula soy Abina mukuye Pase ngina ngoni fobaga tipe Kala nyongura mego sangare bari Bari sangare bari bari sangare Bari mado kele kono abrane kama kufla maketiri maye Neche inisu Apere kanye jigia chamana Mago mancha Swina kome uluma Nyama koro flano bidana suruba formatu Jigi suma kyoko Sagangata Seguro
gɛlɛyara mɛ ni su pereselen tɛ su selen kuma dɔ ko ma siya bɔ sɔgɔma. Sangare le fila de sangare bɔgɔlantigi ani sangare jalon fila mɛ a fɔtɔ sangare dɔ le ma ko sanaba yɔrɔ yɔrɔ ni karatɔ o de nɔ alimami samori y'a kɛlɛ bɛn an selen farafinna ɲɛfɔ ma a b'a fɔle ko fɛsiwali konfɛrɛnsi kɛlɛ an tɛ so la mɛ kuma dɔ k'an gɛlɛya kaliya fula kamara in balolen don ani ta kɛra kɛ nkɔnni muso in ma dɔn kɔma ni mo ila la fɛ k'a bɔ aw le k'i to ba lomɛ sunkurunin y'a kɛ kɔfɛ si de n ka to bita fɔla ma ye o kɛ ko ma ɲa cɛ n y'a fɛ bita kɛ ko ɲa sangare ni kɔrɔlen kana kɛ sange barika de y'ala ma i bɛ sɛbɛn tɔmɔ bɔgɔbili sanfɛ i bɛ to ta barika la ala ni ke kira ni ke kati sekuba barika ala ni ke kira ni ke sera yɔrɔ barika ala ni ke kira ni ke sɛnɛ n'o tɔgɔ sɔrɔ minɛ ala ni ke kira ni ke nin ka barika bila kɔnima ye ala ni ke kira ni ke jugula ni sɔrɔ barika ala ni ke kira ni ke abila yi barika ala ni ke kira ni ke kɔnima jɛra barika kimɛlɛ y'a den kasi kɔrɔ na ni ko ni mara ni kɔnima ni kɔnima ka bamakɔ tura b'o kan na sira kamara ni kɔn tɛma suguni ni wolola kama ni kɛla ni kɔrɔ basi ti bɔ o nare ti bɔ o ɲuman kɛ maɲini kɛ balakisa fa ami fa awa fa ifu fa tɔnbɔla karamɔgɔkɛ laminido karamɔgɔkɛ lasi karamɔgɔkɛ cɛkunda karamɔgɔkɛ madu karamɔgɔkɛ ne tɛ wala bɛɛ tugun ba kunfɛtaga bɛ fɛn saba de ma i ye fɛn saba nɔ wa fɔtɔ ni lagalagatɔ ni dusukiliyatɔ o ye wala tɛ mɔgɔtɔ in labɛnna an nalen kunfɛw fɔ dugula ni tawura na sadugu ni pɛsɛdugu kɛlɛ wɛlɛnfaga yirimɛ wɛlɛnfaga o tɛ ɲɛkɔrɔ degela sinɔgɔ la n'a donna ɲara a bɔ i la muso bɔbɔraba di ma kɛ n'i ka furu ta a jugo nɔ a ye takaba barika yanfo i la a falikɔ b'i kɔnɔma mankan ɛloma kɔnɔ lawulen barika asan den tɔrɔ ma yan sɔrɔ musafo jalo a barika kalan tobili ma yan sɔrɔ a barika sarana sigilen barika tolikɛlɛmɔri barika lala ne de a b'i den barika soma i cogo ɲɔgɔn na taliku y'a de mɔgɔ man ca n ka wulen barika n ka sɛnɛ ta cɛ kun tɔ ye kaburu fɛrɛ wɛrɛba caco la labara wɛrɛ wara ne y'a den ne sera ne saya mabɔ i dɔ mali ba jiko ma la ala tigɛli ji tɔrɔ sida mara yɔrɔ tɛ kaburu fɛri nka n ka barika bila bali dɔ ye mɔlɔtɔnba digi ko ne bila bani kanɛ jifurulu bani la jifurulu la ha suma yi nana ɲɔgɔn na kolo la ba jugu le sumaya de maro namu bɛ barika bila arajo barikaba ye mɔgɔ ma ja cɛ mikoro mɛ agamole majujo kuma agamole agamole mokoni kuma agamole lebele na gano jujo kuma abri tudele tulu lokron la ngoni kuma agamole aiga kono be manjaga kono aiga kono be mabli kambo wagalo waila kono be matuwa wono aiga kono be
Sangare kono.
doni e du da kuma da bo tabo soyi e ma di ku no na no ina bo se ma je na so je ke ri da no na info mucha suwa kuna sangaraka na shekele tekele buludo kele kele fele buludi maneli lumu na mane kula baloji wa maneli ni na le papa jiba mane madabu mane tu manyi mote jabe ito ko yabe ala le balo ni amane do kaza ko modo yesu lo do ni lo yesu Hola, quoi? Ayo, tu m'as volé. On a un gars sur nous. Nous, on a gagné dans un kilo de l'OMB. Eh, moi, tu m'as dit, il y a l'eau, on a un l'eau. Moi, tu m'as dit, il y a l'OMB. Ni c'est la couleur de l'eau, ni c'est la couleur de l'eau. Parce que mon délai, on a dit, on a un peu de
min kɔnɔ Ini sama sa. Ni baru kata kau ini baru kau ini. Jika pun mungkin benda balik, cuma benda balik apa yang kamu? Singa nege jani mori bra fala jamala kasuri mamoi gela de yisu aparga saria kurol saria maru eroli te foi di mali kono meni to mara ye wori min mo ne breke illa me basola aparga olla mela iya fekɛ lambe ɲini I wale jamana min kɔnɔ I bɛna na jango lambe I la mugu jara barika I ba ye o kɛ ca 300 € a bɛ bɛn sefa 60 jate de fo k'a bile an kɔni bara kɔnɔ Madu k'a tɛ ɲini kɔ a tɛ ɲina maliyɛn kɔ wa maliyɛn fɛ hali n'i y'ale kɔnɔ la ten k'a to Espagne Barcelone ale de n'o morikɛ kunbɛn yen mais a ko ko Mali de a b'a kɛ lambi dɔ de kosɔn 50 € ko ko wara mansa ma 50 € ko alimentaire ko ko mago yero la ka dan ko waso ayi di bi wuro la ma tu wuro do ni ko ga aja ma wuro la abule lu mo ko ni Asile no kosebe ya. Mo ba asile kosebe ya. Mo ni ko ni daga daga. Mo ma ma la lezo. Abela na. Leta na le. Tu wa ko Leta na le. Ko mo tsangare la ka mo dire. Leta na la zo. Ido no ba ni ga le leta na la lo dulu ya. Leta na le wa do. Mo yo ni ta la zo.
lolo. La buena tangala eso. Anigana la jina luye tangala. Chambrene tangala lolo. Bungere wale wale tangala lolo. Keke soma jungo ya bila jungo. Keke soma mwa kwa fila jungo. Kike soma ya wala. Oya plati budi kena tu mandal jama bila tete ela na tu la wala wala na wala tangala e bani ila sa ya jere tangala ka bere molu ko ni tangala e bulo lolo bani mama ko ni tangala e bulo lolo ila ko molu ko ni tangala e bulo lolo ila ko jere ko ni tangala lolo Apo puila, ele ne tanga lolo. Kuma ke ma bolo ko, ele ne tanga lolo. Telu makam bila po, ele ne tanga lolo. Na ko ne tanga le bani. Oh, yo ne ko ne tanga le lolo. Baby. Jumlah tu jurun mati, kenapa ya? Kalau mana lagi ya kalau mana jo, mohon jangan aja berada dulu kok. Ya ikutlah. Coba berada, coba berada. Kalau kemarin kalau dulu tu bisa berada berada dulu kok. Itu ngasih ni ada watak. Dahulu mulu lagi ini su. Kalau apa punya mati, baca mana? Kuwa dun yi pagala balu ne da ko ila ne ya nda ja la te ne la sa nda le ke ne la suma ka jabe na ma wa suma ma jabe ko yu ne suma ro ba ni wi na so ni ne yi ai ba ta ka ko yu ne suma ro ba ni ga ne wi tai palanta ya ai ma ta ka Porque de eso no para el canal, mucha de trompería de Pumagua, hay más de cabañete. Naka por su materia igual, y un buen canal de Pumagua.
de tener tu ya un momento. Vale, vale, y no va a tener de iluminar.
kɔni ka ne sɔn nafolo tɔgɔ rɔ nafolo tɔgɔ tɛ bɛɛ bolo kirisu e nu kɔni ka dɔn bana wa na dɔn na dɔn na dɔn ka dɔn ni dɔn na.
bi on y croit
kɛrɛnkɛrɛn yala sɛgɛw tɛmɛli ka jamatigɛ a tulo tɛna muso ko a bɛɛ lajɛlen fo so in ko kɔni ɲɛnajɛ in don ala siɲɛ fɔlɔ k'olu ma se ka y'a kɛnɛ kan ko bɛna sɔrɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o kɛ y'a kɛnɛ kan ko ni ala fana gɛrɛ muso ko kɛnɛ in tɛ fɔ o kɔ tuguni ko ye bonya bɛ ta k'a di olu ma ko bonya y'u fa ko mɔgɔ bɛ fa to la ka sɔrɔ a ma sigi kɔrɔ ko ala ye ko garijɛgɛ dɔ mina so in na dɔn bamakɔ donso den n'a ba ko ye bɔrɔ fila sogo bɔrɔ fila ka na n'o ye kɛnɛ ka so in na bamakɔ donso bɛɛ tɔgɔ la mali donso den n'a ba k'a bɛɛ jansa so in na ni sogo bɔrɔ fila ye so in na ka jigiya bulon jansa mɔdɔ sangare belebele min filɛ nin ye ko kɔrɔkɛ de ye madu ye an ma mɛn fɔlikɛlaw la mɔdɔ sangare a ye ɲɔgɔn sɔrɔ tɛ kɛnɛ dɔ kan k'olu tɛ soma ye k'olu ye donsow ye k'olu sogo fana don mɔdɔ sangare ko ne donna diɲɛ wo kɔnɔ k'olu bɛ sa i nɔfɛ mɔdɔ sangare k'e juru min fɔ so in na don madu k'i ma fɔ ale ye k'i y'a fɔ Bayini Darabo de Bayini ko nin ka kɛnɛ de ye so in na mɔdɔ sangare ko b'a f'i ye k'a ye Bayini Darabo jasa waatana san k'a d'i ma ko nin ye donso ye ko donso tɛ waatini ye madu ko ko ne ye miliyɔn d'i ma don k'o ka dɔgɔ i la Madu Sangare ko ka ba tan da sogo bɔra ka Madu Sangare ko n'o bɔra yen don festival san o san nin kɔfɛ ko ni ala sɔnna k'olu bɛ ye a kɛnɛ kan ko ni sogo ko de don Madu Sangare ko sogo b'i sɔrɔ don san o san k'a b'i la wasa fɛnɛ ko don sera ma tunu waati na ban wa k'a tɛ tunu fɛnɛ ko ka taa olu sa ko Madu Sangare k'i bɛ sogo kɛnɛ kɛ naji ye ala sago to ni kɛra tigi bɛɛ sago ko ka sɔngɔ i fo k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ fo ko ka bɛɛ lajɛlen fo ko waleɲuman dɔn k'a bɛ kɛ kala ye banjugu jansa filɛ ka donso den n'a ba jansa ka tigɛ bolo jansa silamɛya ba ta a bɛ sɔrɔ ko sɛgɛw sabiri ko o sogobɔrɔ fila in Madu Sangare ko ka sogobɔrɔ kelen di e ma ko ka kama kelen di Ablayi ma ka kama kelen di Baru Darame ma ko ka tɔ tila jigiya bulon ni anw alimatoro ni ɲɔgɔn cɛ Bayini Darabo ani Banjugu ko mina ko festival fɔla o ye k'olu ko k'i sen b'a fɛn na k'olu bɛ se a bɛɛ lajɛlen na k'u bɛ taa wula kɔnɔ k'o bolo ma dɛmɛ bɛɛ ɲɛ bɛ sogo bɔrɔ fila la kɛnɛ kan k'u dan sɔgɔ ko nin ko. Gulai. Bɛ bɔnna bɛ awuran bila lɔli bolo ma kafa. Banjugu la de. Banjugu. Kunun Banjugu ye ne su. Di lɔmi. Bayini Darabo ye ne su kunun. Ne n'o fɛn dɔ de ne ma o kɛ k'o jɔ ma. Nka an ye festival kɛnɛ kan. Ɲaɲana.
Quel morceau de Sawata?
Voilà. Simogo ka hakili bɛ bɛɛ la k'aw k'a kɛ dɔɔni dɔɔni k'a bɛ na. Maa ma k'i nana ko Umaru Sangare ko jigiya bulo ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila. Totigi tɛ to fo. Beni Jabate ne y'a f'i ye n ko barika tɛ saga mɔnɛ k'a bɛ taama maa nɔfɛ nka barika bɛ dɔn. Ok, ni Simo wulila sa a b'a ladon. Barika tɛ saga mɔnɛ k'a bɛ taama maa nɔfɛ nka a bɛ dɔn. Fulaw den. Siso. Kɔnɛ. Voilà, hakili la hali Umaru Sangare a bɛ kɛnɛ kan. Siga tɔɔrɔ. Hakili la maa dɔw bɛ da la. Hakɛ. T'a dɔn olu bɛna don wa ou olu yɛrɛ t'a dɔn. Mais u bɛna ladon. Maa dɔw teli tɛrɛkulu ladon. Voilà. Lalabi fana bɛ sira dɔ ka na. Mais a y'a denw bila ka na mais a yɛrɛ bɛ ka bɔ Kɔlɔnjɛba sisan a bɛ ka na a bɛ k'i tilen en direct la. Siga tɔɔrɔ. A bɛ ka na a bɛ ka na a bɛ ka na. Voilà. Mais i ka ma nɔ maa bɛ yen ladon i t'a sɔrɔ. I ka ma ye ladon. Maaw ka ca an b'a compter la dɔrɔn dɔrɔn voilà i t'a sɔrɔ. Hello.